an nisɔndiyalen ba bɛ aw bisimila renouveau kumaso kɔnɔ ka kɛɲɛ ni aw sigiyɔrɔ cogo ye aw minnu bɛ ka aw lamɛn radio renouveau sanfɛ 98.1 o b'a yira k'a fɔ ko aw bɛ bamakɔ n'a lamini na an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu bɛ an sɔrɔ bɔlɔlɔw sanfɛ page Facebook renouveau TV FM an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka danaya la maa minnu bɛ an sɔrɔ renouveau télévision sanfɛ diɲɛ a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn maa minnu bɛ an sɔrɔ radio Futa sanfɛ fo yanfoyi la an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo k'o waleɲuman dɔn u ka danaya la segukaw fɛ yen nɔ aw bɛ an sɔrɔ radio ɲɛlɛnni sanfɛ aw minnu bɛ k'an lamɛn segu an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn hakilila jiginna sibiri o sibiri an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan min kɛnɛ kan o de bɛ wele ko 7 sur 7 ale bɛ kunnafonidilaw wele ka na u sigi faso kunkankow kan faso kunkankow ye jumɛn ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye laɲini kɛ min ye radio France International ani France 24 ko olu lamɛnli ko ka a jɔ bali kɔnɔna yan nɔ maa dɔw ko k'a fɔ ko o ye dankarilen ye min ye kuma kanabila ye a ko bɛ cogoya jumɛn na kunnafonidilaw bɛ n'u nɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ cadre stratégique permanent nin fana ye jɛkulu kura wɛrɛ ye min ɲɛsinnen don bɛn ani kelenya a sabatiliko ma u ni gouvernement tun bɛ lasigili la nin dɔgɔkun in kɔnɔ gawokaw fɛ yen nɔ nka caman y'a jira k'a fɔ ko a ko kun cɛra cogoya la cogoya min n'o tun tɛ gouvernement ka laɲini ye an bɛ n'a nɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ awɔ koba dɔ fana kɛra dɔgɔkun in kɔnɔ koba min hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ caman bolo k'a fɔ ko 7 sur 7 man k'i da don a la nka 7 sur 7 ko a bɛ kɛ jamana de kɔnɔ ko bɛ kɛ jamana kɔnɔ an bɛ an da don o la o bɛ tali kɛ sifinnaka fila olu ka kanuko kuma o y'i yɛrɛ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen da hali n'an m'a kanuko kuma fɔ munna ni ɲɔgɔnna ko b'u yɛrɛ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen da dɔw ko cintanya don dɔw yɛrɛ ko awɔ ko jamana kunkan kuma don ni wagati ye an labɔ an bɛ an nɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka nin kuma ninnu batiri an ni ɲɔgɔn cɛ Maliki Konate ka bɔ Hɔrɔn TV la Maliki ni ɲankuma nba kaba an b'i yɛrɛ fo foli diyara n ye ɲɔgɔn fo minnu bɛ plateau sanfɛ ka radio baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ Régie la fo ka taa se Bintu Nafo ma k'u bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ jamana Ala ka jamana basigi an ka cɛdenw fana bɛ yɔrɔ min na Ala k'u lakana k'u kisi ka bɔ jugu ma minnu fatura fana ka dugawu k'u bɛɛ lajɛlen Ala ka yafa k'u ma minnu bɛ k'u joginnen na an bɛ dugawu kɛ fana Ala ka kɛnɛya d'u bɛɛ lajɛlen ma amina ya rabi Kure Sise ka bɔ Mali Tribune na Alexis Kalambiri ka Mali Tribune Alexis bɛ yen wa Alexis bɛ yen tɔɔrɔ t'a la bon Maliki y'a fɔ cogo min na an bɛ bɛɛ fo an bɛ foli tugu Mali ka foli la dɔrɔn an bɛ dugawu don kɛ Ala ka émission tɛmɛ hɛrɛ la Ala ka Mali bɔ bolo la Ala k'an dɛmɛ Bija Mustafa ami Kure Sise an b'i fo ka Alexis fo Yusuf Kulubali ka bɔ radio Rampart la an kɔrɔkɛ Ala ma hinɛla Mbagankole la ale ka radio an bɛ dugawu don kɛ Ala ka lahara sɔn suma an kɔrɔkɛ ye Yusuf i ni ɲankuma kaba an b'i fo ka radio ni télé ɲɛmɔgɔya so fo ka n tɔɲɔgɔn minnu bɛ ani balima minnu bɛ kɛnɛ kan k'u bɛɛ lajɛlen fo ka lamɛnlikɛla cɛman n'a musoman minnu bɛ k'an lajɛ ani minnu bɛ k'an lamɛn nin wagati in na k'a bɛɛ lajɛlen fo ka fɔ n bɛ voix fara n tɔɲɔgɔn ta kan ka fɔ ko jamana in Ala k'a kisi Ala k'a tanga hali bi Ala ka hɛrɛ kɛ jamana in amina ya rabi Sam Samabali ale ye le coup directeur de publication nka a dɔnnen don min ye kosɛbɛ o ye Arasbaji ka Sami Arasbaji bɛ yan Badbe Bastala merci beaucoup kaba foli n b'a di i ma i ka radio ɲɛmɔgɔso télé ɲɛmɔgɔso minnu fana ni u y'u ka sunɔgɔ tigɛ ka wuli ka bɛn ni 7 sur 7 ye ale ni minnu fana sɔnna ka na e ni ne k'an bɛɛ dafa jɛmu ye a ka se ka kɛ ni les prophètes nous sommes tous faillibles an ka kuma si tɛ k'i b'a sɔrɔ ko kuranɛ kolo don ko a tɛ se ka wuli mais an dalen don min na ni an sɔnnen don min ma n'an ka faamuya ye min ye an b'o fɔ peut-être a tɛ diya dɔ ye ok peut-être a bɛ diya dɔ fana ye ok mais a si laɲini tɛ o ye laɲini de an bɛ miirina mun na an ka faamuya ye min ye k'o tila ni fasodenw cɛ ka foli di bɛɛ ma Mali sumali i n'a fɔ Maliki y'a daminɛ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka Mali ka basigi Mali ka taga ɲɛ amin o b'ale wele ko libre penseur Bintu Nafo ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la radio fanfɛ Ousmane Togo ale bɛ réalisation na Dramane Kone Dak Junior ale bɛ régie d'antenne na an bɛ foli di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an tɛ a bila dagirinda la kuma kunba ye min ye o ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye laɲini kɛ min ye RFI ani France 24 ye ko olu bɛ laseli min kɛ anw fɛ yan nɔ ko laseli jɔ nka Maliki yani an ka se u ka gɛnni ko yɛrɛ ma jalaki yɛrɛ kunba ye min ye o ye k'a fɔ ko jalaki binna Mali armée kan ko a bɛ ka dankari sigidala mɔgɔw la yani an ka se RFI gɛnni ma i hakilina ye jumɛn ye
o jalaki na human rights watch ya fo RFI fana ni mena ka kuma fo o de jamana nyamgo ni kaba mundo ni tashin folo caman kɛra Ibrahim Boubacar Keita ka waati la ONG fila i bɛ taa sɔrɔ a caman bɛ yen nɔ u bɛ experts bila ka se ka enquête sugu kɛ parce que olu fana ka baara ye hukumu kɔnɔna ye donc n'u ye rapport bɔlen kɔfɛ u b'a publier c'est comme bunti ta kelen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ Nations Unies n'o ye MINUSMA ye division des droits de l'homme olu wulila ka taa fo bunti ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a fɔra ko civil dɔw fagara minnu tɛ banbagaci wale mɔgɔw ye donc o kɛwale n'a kɛra cogo di ani fɛnɛ maa jumɛnw y'a kɛ donc MINUSMA ka rapport bɔra k'a yira k'a fɔ ko Faransi de ye jamana kɔnɔden dɔw faga bunti kɔɲɔkɛyɔrɔ la donc o rapport bɔra ten togo la c'est tout à fait o bɛ kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa organisation b'o kɛ o de kosɔn ni fagaliw kɛra yɔrɔw la Mali yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔw u b'a ɲini k'a fɔ ko enquête dayɛlɛnnen don enquête ye jumɛn ye ka se k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ko jumɛn kɛra maa minnu fagara u fagara contexte jumɛn na jɔn y'u faga ka se k'o ɲini k'o dɔn c'est pour cela que n'i y'a ye ka taa Kidal ka na Gao ka na Tombouctou ka na Ogosagu ka Sobanda ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ i b'a ye kuma o kuma n'a fɛn ninnu kɛra an ka jamana ɲɛmɔgɔw b'a yira ko enquête dayɛlɛnnen don donc enquête ye jumɛn ye cogo min na rapport bɛ se ka bɔ a ko in kɛra jumɛn ye a kɔlɔlɔ ye jumɛn ye ka se k'o ɲɛɲini ka dɔn hali n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ an ma rapport sɔrɔ mais i bɛ taa sɔrɔ Ogosagu t'a la MINUSMA ka rapport bɔra Bulkesi t'a la MINUSMA ka rapport bɔra Bunti t'a la MINUSMA ka rapport donc e bolo c'est normal rapport ka bɔ kaba a k'i n'a fɔ e ka baara bilalen fɛn min kama o ye ka baara de e ka baara jumɛn kunnafoni ɲini tɛ wa donc e bɛ kunnafoniya ɲini ne y'a mɛn ko dɔ kɛra yɔrɔ dɔ i bɛ wuli ka taa sunkɔrɔ ka taa sɛgɛsɛgɛ mun de y'a to a kɛra mais dalu jumɛn bɛ rapport bɔlaw bolo k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu tɛ jatigɛ walekɛlaw o ye tali ye ɲininkali min kɛ na mun jumɛn na u bɛ nin kɛ donc m'u bɛ jaabi o la donc n'i ye ɲininka o fɛnɛ mɛ nin jaabi o la maintenant mun ye u ka rapport ye olu sinsin fɛn dɔw de kan ka fɔ olu sinsin bere min ka c'est comme Mauritanie ya an kisa sɔrɔ su accusé cogo min na k'u ye crime kɛ k'u y'u ka jamana kɔnɔden faga olu sinsin u ta kan mais tout ça ni bɛɛ bɛ mun déterminer faut que justice de bɛna bɔ sa rapport kɔfɛ karisa jo t'a la karisa jo b'a la karisa a raison parce que i bɛ taa sɔrɔ maa fila bɛɛ lajɛlen bɛna n'a ka rapport ye ne ta ye tiɲɛ ne ta tɛ tiɲɛ mais justice de b'a trancher k'a yira k'a fɔ ko nin tɛ tiɲɛ tɛ maintenant ninnu ye sinsin mun kan olu ko k'a fɔ k'olu ye maa dɔw ɲininka a localitéw la mun y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni mun kɛra nin y'olu ka mɔgɔ ye ninnu tɛ jadi banbagaci wale mɔgɔ ye nka Mali gouvernement fana y'a yira kumakan minnu fɔlen filɛ nin kumakan ninnu tɛ sababa ye olu ye maa minnu faga u ye maa minnu sari ka maa minnu minɛ ka b'u fɛn na olu ye maa minnu ye banbagaci wale donc fan fila bɛɛ la bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ a niveau la parce que hali ni i ye ONG mun fɔ nin o ONG ye lettre ci Mali gouvernement ma k'a ɲininka a hakilina t'a la rapport yani rapport ka publier Mali gouvernement fana ye o rapport kelen ta ka hakilina ta k'a bɛɛ lajɛlen détail k'o tɛmɛna sira minnu fɛ ani olu bɛ mun don a la ani olu ye mun kɛ ani sɔrɔsiw ye mun kɛ Mali gouvernement fana y'o laɲini kɛ k'o ci olu ma hali n'i y'a sɔrɔ olu m'o ta en compte olu ye mun ta en compte peut-être quelque part olu ye mun récolter sur le terrain u y'o ta en compte maintenant mun ye ka taga se forum ma ne y'a sɔrɔ an b'a fɔ k'a fɔ ko o bɛ ka accusation grave kɛ maintenant o yɔrɔ min bɛ déterminer c'est la justice qui va trancher comme n ye misaliya ta cogo min na Mauritanie tɛ la o de b'o di à trancher k'a fɔ qui a raison qui a tort. Youssouf accusation minnu n'u bɛ ɲɛsin an ka armée ma kuma o kuma mɔgɔw t'a faamu k'a fɔ ko kuma o kuma armée mana monter en puissance o wagati de nin kuma ninnu bɛ bɔ alors que kɛlɛ yɛrɛ kun y'o de ye dimi kun y'o de ye nin ko in na e hakilina ye jumɛn ye accusation ninnu kan. Bon kaba ni Mali k'i bi ka kalabaturu ni organisation ni ONG ninnu ka kuma la moi je pense qu'une organisation yɛrɛ de instrumentaliser les lots. Ni organisation ni instrumentaliser les lots et bi ni ONG nous ni blale lo ka Mali yɛrɛ ka armée ka a tɔgɔ tiɲɛ i b'a f'u y'a kɛ yɔrɔ caman au-delà même des ONG État yɛrɛ de taara ka taa Irak kɛlɛ kɛ État yɛrɛ de taara ka taa Afghanistan kɛlɛ kɛ au nom de quoi u ko ko fɛn minnu bɛ yen bi a ko kɛra cogo di donc e bolo organisation ninnu ni France de bɛ jɛ la olu de bɛ jɛ la pas seulement la France ou ni a tɔgɔ Mali qui est fɛn dɔ fɔ Buntita par exemple Buntita la an y'a ye k'a fɔ population fɔlɔ de wulila MINUSMA ma taa yɛrɛ ma ten dɛ population de wulila k'a fɔ c'est vrai que capital ninnu ni fɛn ninnu très bien k'a fɔ ko kɔɲɔkɛlaw de gosira
populaire an bɛɛ kun sigilen don n'o ye yanni u k'u ka communiqué bɔ n'a sɔrɔ ni Mali ka hakili b'a la Mali gouvernement ye a kuma communiqué dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko Mali gouvernement ni Faransi de farala ɲɔgɔn kan ko ka taa gosili kɛ o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ dɔw de kun wulila k'u ka dusumakasi yira nin ko in na mais bi jɔnni wulila bi o tuma u bɔra dugu minnu na ne a tɔgɔ kaba chance dɔ bɛ Mali bolo nin ko ninnu na quoi o ye mun ye hali n'a sɔrɔ wagati dɔ kɛra an b'a kow la gosi o ye mun ye jɛkulu ani région minnu bɛ bɔ yɔrɔ kelen olu ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi mais bi an b'a fɔ nin bɛ se ka k'o chance dɔ ye jɛkulu dugu o dugu bɛ Mali la jɛkulu b'a bɛɛ an ma si mankan mɛn jɛkulu si mankan mɛn dugu si la ka wuli k'a fɔ ko Mali armée ni dankari wari ta ka lase an ka ɲɔnɔ kɔnɔna la jɛkulu dɔw ye conférence kɛ mais olu ma armée fɔ mais u ye donsow de fɔ ce n'est pas l'armée ni a ɲɛminɛbaga ye honorable Araba Doumbia. Très bien. Et ça dit député Koro. Moi je pense que bi ni ONG nous sigi kun yɛrɛ de ye ni ko sugu ninnu ye. Donc e t'a faamu u bɛ ka accusation min ɲɛsin. Ali dɔɔni moi je me réfère au communiqué du gouvernement et surtout concernant l'armée parce que armée ye fɛn dɔ ye il faut pas que an yɛrɛ ka fara à la limite en jugu kan ka armée morale saper parce que ni an nana nin kɛ armée b'a fɔ de population yɛrɛ fana tɛ ka an ka baara faamu population tɛ ka an ka baara faamu surtout an bɛ guerre dɔ de kɔnɔ u b'a fɔ a ma ko guerre asymétrique i b'a sɔrɔ ɲɛda tɛ mɔgɔ la ɲɛda tɛ yen i bɛ taa dugu ninnu kɔnɔ i b'i ka o ɲɔnɔ dugu minnu fɔ n ko duguladenw yɛrɛ dugu i b'a sɔrɔ i bɛ taa dɔ ka so kɔnɔ e yɛrɛ sigilen don so min kɔnɔ dɛ i b'a sɔrɔ dutigi denkɛ fɔlɔ bɛ jihadisiw nɔfɛ mais a fa yɛrɛ a tɛ jihadisiw nɔfɛ mais a den ka d'a ye a bɛ ka a dogo a b'a tɔpɔtɔ i mana to o den sama ka bɔ o kɔrɔ k'a fara jatigɛ kɛbaaw kan a b'a fɔ a t'a fɔ k'i ye jihadisi faga dɛ a b'a fɔ k'i y'ale denkɛ de faga an bɛ continuer o la c'est des gens qui sont connus mɔgɔ minnu don u donnen don an ka dugu kɔnɔ et bien an ka armée bɛ ka baara kɛ cogoya min na on les félicite parce que fo ka taa se nin wagati ma an b'an ka communauté mankan mɛn parce que moi je pense que alerte de bɛ kɛ organisation bɛ sɔrɔ ka wuli mais ka wuli ten ka taa aw ka autosaisir cogoya dɔ la dossier la ka wuli ka taga ka surtout ka taa an ka armée morale saper nous on n'accepte pas ça on se réfère au communiqué du gouvernement. Sam Samabali. Isa Kaba fɔlɔ organisation min bɔra ni a ye a ka baara bɛnnen don adamadenw ka hakɛ lakanali ma o bɛ sɔsɔ yɔrɔ yɔrɔ ale bɛ o ɲɛɲini a sɔsɔra wa a ma sɔsɔ wa a b'o kɛ hali i b'a sɔrɔ dɔw bɛ minɛ politiquement justice yɛrɛ kunda bamanan wagati in a bɛ sɛbɛnninw bɔ a kan on a vu le cas avec déstabilisation transition kun fɔlɔ la donc nin y'u ka baara ye maintenant i bɛ yɔrɔ mun tire a kɔnɔ o ye a ko meca tisera ka se degré min ma Isufu ye kuma dɔ fɔ nin suguya la i b'a sɔrɔ dugudenw yɛrɛ walima u bɛ ka localité mun fɔ o yɛrɛ mɔgɔw wulila ko dɔ kɛra mais cette fois-ci an ma o ye k'a fɔ ko localité dɔ wulila Mali kɔnɔ ko armée bɛ ka nin waleya kɛ an ka dugu kɔnɔdenw na ne ma fɔ a ma kɛ dɛ ne ma mɛn ayiwa maintenant ni organisation in ka ni rapport suguya bɔ rapport dun yan'u k'a bɔ olu mana terrain kan dɛ u ka commune autorité ka Mali autorité ka communiqué la i b'a ye k'a fɔ u ye rapport bɔ ka sɔrɔ u mana terrain kan mais ni y'an ka communauté ni y'an ka autorité ka communiqué lajɛ u ye rapport bɔ ka sɔrɔ u mana terrain kan parce que an ka autorité ko allégation bɛɛ nkalon ye filanan o kibaruya jɛlen don fana yan'u k'a bɔ u ye Mali autorité ɲininka Mali autorité tilala ka a ka dalilu k'o di mun ye ne baw ka rapport na dɔɔni o ye an ka autorité ye min sɛbɛn ka di u ma u ma y'a kɔnɔ u m'o ta ba la mais u bɛ dalilu u bɛ kunnafoniya sɔrɔ ni sira minnu ye n'o ye population u dara olu la ka tɛmɛ gouvernement yɛrɛ kan ni dun ye kunnafoni suit an ka chef d'état major o fana kumana ale ko ale yɛrɛ ka dayɛlɛlen don wa ale ko bɛɛ ma ko bɛ armée tɔgɔ la n'i ko a ye ni ɲɔgɔnna baaraw kɛ i bɛ se ka n'ale ɲininka wa n'o kɛ k'a fɔ ko Mali armée a ma deli ka bɔ a ka baara min na a kalifalen dɔ la k'a fɔ k'a kan ka kɛ dans le professionnalisme a ma deli ka bɔ kɔnɔ munna an bɛ mɛn question kunna parce qu'il s'agit de l'armée maintenant ni armée don o y'an bɛɛ de an bɛɛ b'an yɛrɛw la wa ni o binna cogo dɔ la ou bien o jasira cogo dɔ la o y'a kɛlen an bɛɛ la maintenant il faut faire an ka an janto an yɛrɛ la kosɛbɛ n'a sɔrɔ tiɲɛ b'u bolo u b'a a n'a dalilu karisa civil do depuis ala y'a dama deli ka jihadisi o minɛna tɛgɛ la prisonnier de guerre bɛ Mali armée kɛla ka faga walima karisa
tiɲɛna erreur kɛra Mali armée frappe kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min i n'a fɔ Bunti t'a la parce que seulement don ala mun na mɔgɔw de sɔrɔ minnu ko tiɲɛ yɛrɛ la an tun bɛ kɔɲɔ de la mais o si ma se ka sɔrɔ nin na u ye u ka ni rapport n'i y'a lajɛ o si de t'a kɔnɔ olu kɔni ko dɔrɔn ni ale olu ko kuma dɔw fɔra u ye Mali armée bɛ ka nin kɛ prisonnier de guerre dɔw u ye Bajangara yanfan dɔ fɔ k'u taara mɔgɔw bɔ kaso la yen k'olu fɔ voilà maintenant mais fo ka dalu mun b'a to u ka kuma bɛ se ka minɛ ni da la ka mɔgɔ bɛ k'i tɛgɛ fa kuma la ka dalu de tugu a la Sam sama bali civil do a ma deli ka kɛ terroriste ye nka Mali armée frappe ka walima u y'a minɛ a nana ye k'a fɔ ko terroriste tɛ mais u tila k'a faga mais o si ma ye nin na maintenant mun nana ko yɛrɛ tɔ ka juguya o kɛra France 24 ni RFI nana a ko tali min kɛ ba la kosɛbɛ bon ni dun y'o ye nimi tɔgɔ dɔn i laban ye CPI ye u ma dɔrɔn ci kelen ka nin sɛbɛn k'i ye nin kɛ nimi tɔgɔ dɔn i laban ye CPI ayiwa o de ye problème ye donc maintenant autorité fana u bɛ si fila de fɔlɔ nin ɲɔgɔnna bɛ ka fɔ armée ma n'an man tɔgɔ dɔn minnu bɛ terrain na ye jamanakɔnɔdenw mana nin mɛn jamanakɔnɔdenw ka nin ta ba la ala u b'a fɔ an yɛrɛ bɛ mun na fu don parce que isu bɛ kuma dɔ fɔ n y'a fɔ fan wɛrɛ fɛ mun tɛ ni plateau ye i tɛ mɔgɔ si sɔrɔ n'a bɔra Yadini Amadu Kufa la mun somɔgɔw b'a fɔ i k'ale ye somɔgɔ ye terroriste i t'o mɔgɔ sɔrɔ Kufa kɔni somɔgɔw bɛ jɔ a la Yadi somɔgɔw bɛ jɔ a la parce que olu ta dara kɛnɛ mais terroriste tɔ si somɔgɔ tɛ jɔ k'olu terroriste donc ni dɔrɔn ka téléphone ci e ye journaliste i bɛ Bamakɔ yan ko an y'a mɛn dɔw sara yan fɛ k'a ka mɔgɔ b'a la awɔ an dɔgɔnin yɛrɛ don depuis Ala k'a da a bɛ bagan kelen kɛ terroriste tɛ a ka ko ye nin tɛ se hali marifa minɛ cogo la mais terroriste mun bɛ essence d'a ma mun bɛ kunnafoni d'a ma mun b'a ka fini kala nin bɛɛ terroriste a essence dibaga fini kalabaga kunnafoni diba nin bɛɛ de terroriste donc ni armée ye olu bunte ni armée y'o bunte a ye terroriste de faga yen en réalité o ye ne ka point de vue de mɔgɔ min bɛ essence di terroriste ma mɔgɔ min bɛ kunnafoni d'a ma mɔgɔ min b'a ka samara kala mɔgɔ min b'a ka fini kala i ye terroriste de clair ayi mais o y'a ye n'i b'a dɔn dɛ ko terroriste don dɛ ka jɛ a fɛ mais n'i t'a dɔn o la o bɛ bila minɛn kɔnɔ minɛn mun il faut k'an k'o yɔrɔ fɔ mais kaba nin zone ninnu na population bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn ye ayiwa nin zone ninnu na bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn ye ayiwa mɔgɔ tɛ sɔn a tiɲɛ fɔli de ma maintenant ka bɔ kuma la ni yɔrɔ min ye o ye minnu ye a kuma fɔ ko Mali armée y'a kɛ yanni an ka fɔ fɔlɔ ko nkalon don an ka kuma fɔlɔ de dalu jɔn b'a bolo ayiwa a ye dalu karisa jɔn y'a fɔ jɔn sara jɔn kun minɛna ko ɲɛnama minɛna mais a y'a faga jɔn don ayiwa n'o dalu sɔrɔla alors mɔgɔ si tɛ tugu mɔgɔ kɔ adamadenw ka hakɛ sɔsɔli la mais an ka armée don an tɛ da o la fɔlɔ filanan an ka gouvernement a ye communiqué kɛ togoya mun na je crois communiqué kɔnɔ a tun bɛ dɔɔni fara kan olu yɛrɛ tun ye dalu minnu di ni organisation bɛ yanni u ka rapport bɔ u tun b'o dalu tɔ de d'a ma ayiwa Kourechi ouais, je dois parler à quoi parce que il me semble que plus mɔgɔw ka jan problème na plus u ka regard ka dɔgɔn problème kan quoi par exemple le confrère ko n'i bɛ terroriste ka fini kala i bɛ fɛn d'a ma k'i ye terroriste ye un endroit où l'État s'est absenté pendant 8 ans jamana tɛ a bɛ san 8 mɔgɔ mun nana k'e ka marifatigi yɛrɛ gɛn o yɛrɛ yɔrɔ bila mɔgɔ mun kama e bɛ se ka mun k'o tigi la tu dénonces, on te tue, tu dénonces, on tue tes parents. Tu dénonces, mais au terroriste, il y a même des milices. Donc les gens sont condamnés à collaborer avec. Mais tu n'as pas le choix. Marfa de bâti, mon sera que ERK Marfa tigi gain. Et boulolan koulon tigi de se ka mon tigi là. Si tu as les moyens qu'à boire un peuple qui parents bien boire, tu peux venir et puis tu peux commencer à dénoncer. Mais tu as des parents là-bas, ils sont au Robino, et sigilé bien, tu dénonces pour dormir où? Al ni ya yire inye kun kan ku mandiye tu sais terroriste djihadiste tu sais ka dia moye quoi ma pour me fin sur la de mais quand population civile flâne tantôt que c'est des gens qui n'aiment pas le Mali ou bien qui aiment les djihadistes non c'est l'absentéisme qui amène certains comportements étant on a absenté ka sur la mobe délit ou be zaka ou mine ou be comment dirais-je ou be krioutique ma pour moi ou le séduction de là c'est que le problème surtout que olu bɛ séduction de la olu bɛ na de k'a yira k'u ɲɔgɔn tɛ au début la n ko tun bɛ fɛnw di mɔgɔw ma u bɛ fantanw dɛmɛ u bɛ fɛn caman caman kɛ i m'a fɔ ils font des actes de séduction qui à dépôt que nous le gouvernement et notre armée ne fait pas et puis le problème quand on dit armée moi j'ai tendance à dire certains militaires puisqu'il n'est jamais écrit dans un texte malien qu'au armée qu'a exaction qui a été donc moi je dirais qu'aucune exaction n'est de l'armée mais ni mon armée mɔgɔ dɔw engagé problème psychologique bɛ dɔw sɔrɔ dɔw ta ye dimi ye dɔw ta ye dusu dɔw ta ye u t'a dɔn ye dɔw ta yɛrɛ a bɛ hakɛ to indiscipline u b'u bila baara dɔ la au sein de l'armée et n'i y'a mɛn communiquer ni fɛnw bɛ kɛ c'est pour que l'armée aussi ou la justice malienne aussi se s'autosaisisse pour faire des enquêtes et voir si c'est vrai ou ce n'est pas vrai ne bolo ko in kun y'o dɔrɔn de ye quoi puisque mun na
d'abord n'i ye mɔgɔ minɛ a bolo ma a tigi kɛra terroriste a ma kɛ terroriste o sɛbɛnni tɛ wɔrɔsi k'a tigi faga i b'a dɔn pourquoi wa ni aw ye fɛn tunnel de non retour kɛ aw jugu ye et des problèmes aggravés. Puisque si vous ne donnez pas la chance à vos ennemis de revenir dans la République, si l'armée ne donne pas la chance à ceux qui se sont trompés de se dire que nous on peut recompter sur le Mali, et de marquer tunnel de non-retour. Mais Kouresh, par exemple, ni terroriste qui l'ont donc aller terroriste nous ramène kana abla pour okura, ka flamme kana abla pour okura. Est-ce que le terrorisme encouragé? Non. Tu sais que ça ne peut pas ne pas mourir. L'armée a problème est moyen. Tu sais l'armée a la plus difficile mission. Surtout une armée surtout l'armée malienne. Puisque est étatique dit, est république dit, et bien c'est marche légalement, et bien c'est fait que armée de ni armée ben c'est 20 cargos militaires ben c'est même charbon ni fait un boulot fait un boulot maintenant nous les civils là sans agiter son problème. Puisque mouna c'est un ordre qui est là. Bon, quand tu es l'ordre et que toi tu es dans l'ordre, fais un obé et tu sais quoi. Mais et tu sais dit. Par exemple, un terroriste, il se flatte même quand un militaire mène qu'à filmer qu'à ir à Belakaleake. Mais par contre, n'a pas quoi aller de la militaire de fil là ou bien militaire de RRK, al bombardement et que c'est un problème. Mais pourquoi ça? Parce que armée ordre dit, armée de psycha fili, ou à fili de toi. Armée exaction que n'a qui mène là, avec la cabe jugé comme un bandit. Il faut pas être jugé comme un bandit. Est-ce que la femme, c'est des questions de droit. C'est des guerres conventionnelles. Ni jamana, il y a guerre conventionnelle, il y a guerre menée. Et puis, victoire. Dans 20 ans, 30 ans, on va s'asseoir devant les faits. Est-ce que la femme, ni exaction que, ni doku exaction que, la meilleure riposte, c'est d'amener des preuves exaction que, voici les faits. La meilleure riposte, c'est de chercher et de situer les responsabilités. Nous, les hackers, nous gain, nous emprisonner, nous quêtons. Puisqu'il y a, ce n'est aucun dans un texte malien, aucun texte militaire malien, qu'il faut qu'on ait armée moromine, qu'on a tigi amine na drogo kati fati. Donc ça veut dire que notre armée ne s'engage jamais à faire des exactions. Ce n'est pas son rôle et elle n'est pas dans ça. Mais par contre, ni militaire do yake, ou bien ni do filaka, ou bien ni do blaga, ou bien ni do ere ou déguisé courir dans la armée. C'est pas à nous de faire des enquêtes dans ce moment pour faire ressortir la vérité. Il faut pas qu'on se dise qu'on doit instrumentaliser, doit faire la vie, c'est des faits. Et il faut penser, ça ne change pas les faits. Et bien, interpréter comme ça ne change pas les faits. Il faut conséquences de débat là. Ni Women Rights fait un rapport que c'est des juridictions qui s'autosaisissent. Mais la première juridiction privilégiée, c'est la juridiction malienne. Mais si les Maliens ne s'autosaisissent pas pour juger, en Demsen Mounofila, puisque c'est qui est grave, ni terrorisme mais attaque nationale, en Demsen mais pression ni fait Mounouna. Avec deux blas psychologiquement il refait Wouloula, avec deux blas ni frère d'Armou Sabanani, deux Mouram Yofra, ni notre bon le bac au Wuro n'a fait. C'est pas facile. Il y a souvent des cas qui, au sein de l'armée, c'est toléré. C'est toléré comment? Il va se rattraper, radier droit à l'armée, la capo, Bokassa, ou bien, corps civil, ou bien, tantôt, puisque tu ne peux plus continuer cette guerre-là. Mais moi, je pense que la meilleure manière de riposter, c'est de s'autosaisir, c'est de mettre sur des plateaux de justice et que les droits soient dits. Kuma yɛrɛ bɛɛ bɛ ni min nɔfɛ o ye k'a fɔ nin kuma in de senfɛ jalaki minnu ni olu binna Mali armée kan o kɛra sababu ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw y'u sigi ka cɛ ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ko France 24 ni RFI de bɛ k'a ko tɔ bɛɛ lajuguya ko ka sababu kɛ k'u ka kumaw fɔ minnu tɛ tiɲɛ ye o de hukumu kɔnɔ an bɛna kuma min kan sisan o ye o dossier ye Mali Konate e b'a faamu jamana min ni démocratie jamana don o k'a fɔ ko radio kele ani télé kele kolo antenne bɔgɔti k'u tɛ lamɛn e b'a faamu wa. Kaba d'abord an ka mɔgɔkɔrɔw b'a fɔ k'a fɔ ko ni digon ye fɛn saba de fɔlɔfɔlɔ a bɛ fɛ ka mun fɔ ani fɛnɛ a bɛ fɛ ka mun ye ani a bɛ fɛ ka mun mɛn mais i bɛ taa sɔrɔ ni fɛn fɛn filɛ nin o ni dingɔnna ko ye mais ni y'an ka dɔnnibagaw fɛnɛ ɲininka silamɛya hukumu kɔnɔna na ko ni dingɔ bɛ fan o fan ko laban ye tasuma ye parce que ni dingɔ bɛ maa bila ka taa sira jugu de kan k'i bila ka taa sira ɲuman kan fɛn o fɛn ka di ni ye i bɛ taa sɔrɔ sira jugu de don parce que a bɛ sama ka taa fan dɔ fɛ en même temps n bɛ fɛ ka fɛn mun fɔ Kureshi da don a yɔrɔ la peut-être les deux autres co-débatteurs sont sur le plateau u bɛ ka mun fɔ o y'u hakilinata ye mais charia ye mun fɔ an b'o de fɔ charia ko n'i ye maa minɛ o y'an yɛrɛ ka charia an ka bɔ diinɛ yɛrɛ ta kɔnɔna na an yɛrɛ ka charia ta la ko ni maa y'a tigɛ fila kɔrɔta i n'a bɛ ka kisɛ ci ɲɔgɔn na e yɛrɛ ɲɛ b'a la kɛ ale bɛ ka kisɛ ci i ka maa caman yɛrɛ faga turu sera a yɛrɛ ma waati min na e ye marifa da jɔ a y'a ka marifa bila ka tigɛ kɔrɔta ko charia t'i bolo bilen ka dankari k'a ka ɲɛnamaya ayiwa
o sariya ye o ye an ka diɲɛ sariya ye o ye kelen ye filanan fana ye jumɛn ye an ka taa diinɛ kɔnɔ ne ye silamɛ de silamɛya taara u ye mun de fɔ i n'a bɛ kɛlɛ la banburu b'i bolo banburu b'a bolo a bɛ ka kɛ mɔgɔw faga waati sera e fana sera la i bɛ fɛ ka banburu jigin a kan a ye kalimatu sahada fɔ yɔrɔ min na c'est à dire a haramuyalen ka e k'i dankari k'a kan nin na o ye sariyaw de ye o bɛ yen n'i y'o kɛ dɔrɔn i ye dan sago hali n'i y'a sɔrɔ banbagaci wale don n'i y'o kɛ dɔrɔn i ye dan sago ne t'a fɔ k'an ka remow ɲɔgɔnna kɛ parce que o prévu matériel tɛ ne bolo donc ne bɛ kuma fɛn mun kan an ka sɔrɔsiw y'a fɔ k'olu ma fagali kɛ u ma banbagaci wale kɛ u ma mɔgɔ faga maa min sen tɛ ko la nka u ye mɔgɔ faga maa minnu ni jalaki binnen olu kan en même temps u y'a faga sariya kɔnɔna na u ka fɔli la c'est même impossible loi fɛnɛ na sariya mun ye ONG min fɛnɛ fɔ olu ko k'an ka sɔrɔsiw ye banbagaci wale kɛ jɔn de b'a déterminer Kureshi y'a yɔrɔ fɔ sisan ka jotigi ka jo d'a ma ka jalakitigi ka jalaki d'a ma o ye sariya tigilamɔgɔ mais an bɛ matraquage mena le kaba médiatique an bɛ plateau min kan yen o plateau k'a ɲɛfɔ mun de fɔra mun de bɛ yen an bɛ dialogue min kɔnɔ mun de fɔra mun de mais il faut avancer dans les débats n bɛ ka avancer débat de kɔnɔ kaba n'i ye n perturber i bɛ fɛ n bɛna n'i perturber mais an bɛ ka segin parce que ne ye tour de table kelen kɛ exaction kan maintenant ne bɛ ka parce que ne de bɛ débat kɔnɔ maintenant ok kaba i ka question ye jumɛn ye question est mieux i hakilina ye jumɛn ye le fait que gouvernement ye laɲini kɛ k'a fɔ ko France 24 ni RFI très bien laseli kɛ ka nɔbile an bɛ avancer au dossier maintenant mun ye RFI ni France ta ye ne ye kunnafonidila de ye kunnafoni kɔnɔna bunako kɔnɔna papier ko la mun de fɛnɛ fɛnɛ o kɔnɔna na kunnafoni bunako kɔnɔ misali ne filɛ plateau kan ne ka kuma fɔ maa dɔw ma mun bɛ k'a fɔ ko kumakan tɛ tiɲɛ tigi ka mɔgɔw k'a ye k'a fɔ ne ye fɛn fɔ mun tɛ tiɲɛ ye a bɛ mun kɛ fɔlɔ droit de réponse cherche à savoir ne ye mun fɔ ka segin ka na ne ka rectifier walima a yɛrɛ ka na o plateau kelen n'a sɔrɔ ne u bɛ plateau mun kan ka se ka na rectifier o kɔfɛ n'a ma se ka k'o kan moi je continue toujours a ka preuve b'a bolo a bɛ taa justice la a bɛ taa tribunal la maintenant état ta la hali ni Aki yɛrɛ ka sariyaw ta k'a lajɛ a bɛ daminɛ ten de fɔlɔ kangarimada droit de réponse et ensuite a bɛ se suspension ma aw bɛ Aki kɔnɔ cogo min na n'o renouveau bɛ Aki kɔnɔ tɛ Aki tɛ wuli dɔrɔn ka sin ka renouveau bɔ yen o ou bien ka renouveau datugu u bɛ kangarimadaw de kɛ fɔlɔ karisa i janto na k'a fɔ ka taa se suspension ma suspension fɛnɛ na u b'a fɔ ka taa nin wagati kɔnɔ ka bɔ nin wagati la ka taa nin wagati la maintenant mun ye o ye c'est pour cela que l'autre jour à la réunion avec les ministres au kelenw de soulever ministre ye pour que o démarche ma kɛ fɔlɔ ko cette fois-ci o kɛra mais donna nata la o b'o ko ne kunnafonidila ne bɛ kuma n'o kun kɔnɔ en même temps kunnafonidila mɛnɛ fɛnɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ministre ye fɛn saba de fɔ Michel Bachelet n'o ye au commissaire des Nations Unies droits de l'homme ko ka intervention ani fɛnɛ ka taa se ONG emergency fɛnɛ ka rapport ma ko ka taa se sur des reportages de RFI et de matraquage et de France 24 kunnafonidila ka fɛn ye jumɛn ye n'a ye kunnafoni bɛ fan dɔ fɛ a bɛ kunnafoniya di je crois que hali RFI kelen kan on a demandé le président de la commission des droits de l'homme ou de défense du CNT à k'a ta fɔ je crois qu'il a eu vraiment maximum de temps pour s'exprimer et en même temps il a dit clairement que Mali notait Nicolas. Maintenant, moi je pense que ni sera au niveau là, comme il y a de fois qu'à faut mouiller France 24, ne be kumano de, ka wuli ka chaîne datum c'est comme et fin de fois sans diamana kon, na fa ne mu fois ça là, et ta ka faut comme Mali qui et kana kumabli en tant que journaliste parce que ibega ni mu fo. Alors que ne be ka kunafuna de di, ne ka kunafu balaye kunafuna di. Maintenant le reste des détails ça c'est autre chose. Maintenant ne bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn mun ye nin yɔrɔ ye k'a fɔ ko France 24 ni nin bɛɛ lajɛlen kan kɛ bien vrai que diɲɛ dunuya kan bi na bɛ don min na guerre médiatique de bɛ yen Korosi kuma dɔ fɔ ka kuma kɔnɔ c'est très très important hali n'an ye France 24 ni RFI datugu le rapport ça reste mun de b'a to pour que rapport in ka wuli ka bɔ yen ça c'est contre expertise contre enquête ka preuve la les preuves matérielles en même temps u ye maa minnu ɲininka fɛnɛ k'a bɛ nin dugu la ka taa o duguladenw bɛɛ ni ko ɲininka u ta la en même temps le dugulamɔgɔ min fɛnɛ bɛ an ye association fɔ yan sisan ko association bɛ dugu bɛɛ la o association min fɛnɛ bɛ yen k'olu fɛnɛ ɲininka olu fɛnɛ b'u ka avis du rapport kɔnɔ ka tila ka taa o dugu fɛnɛ o duguladenw fɛnɛ k'u ka avis du rapport kɔnɔ ka tila n'a fɔ Sama Bali y'a fɔ cogo min na k'u citer nommément ni dugulamɔgɔ la a bɛ bɔ nin dugu la a bɛ nin kɛcogo la a y'a fɔ ko nin tɛ nin ye nin tɛ an ka mɔgɔ ye donc c'est très clair ça c'est le compte expertise sini ma sini kɛnɛ ma c'est pour ça Sama Bali y'a fɔ a kuma kɔnɔ ko CPI bɛ se k'a ta ba la ou bien jɔyɔrɔ bɛ se k'a ta ba la mais mun b'a to olu kɛra ta ba la ça c'est le contre expertise et contre d'enquête pour ka se ka prouver fɛn mun fɔra nin tɛ tiɲɛ ye ayiwa Yusuf Kaba an kana jɛgɛ su ji la quoi an m'a fɔ yan ne kɔni ne m'a fɔ ko n'i ye mɔgɔ minɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la a b'i tɛgɛ kɔnɔ k'i k'a faga o ma fɔ yan
diinɛ ko t'o ye hali Mali sariya ko t'o ye mais an ka armée ni jugu bɛ ɲɔgɔn na n'u ye maa minnu faga kɛlɛ kɔnɔna la olu ye mɔgɔ fagalen de ye kɛlɛkɛyɔrɔ la je pense que ci caman bɛ CPI bolo bi yana a ka se ni rapport laban in ma quoi rapport baden de kan ka sɔrɔ a bolo n ko bunti ma se CPI la fɔlɔ human rights watch ma bunti rapport on ye min kɛ yan nɔ MINUSMA ye min kɛ yan o ma se CPI la o est-ce que o sera yen fɔlɔ o ma se yen donc an kana kɛ i b'a fɔ de sini u bɛna de parce que déjà n ka ɲininkali pour que an ka avancer débat la n ka ɲininkali ye min ye an ka avancer débat kɔnɔ an bɛ ka avancer de ni France 24 suspension e b'a o analyser cogo di kuma kelen ka don i ka ɲininkali kɔnɔna la an ka armée an kana an ka kɛlɛkɛdenw an ka n'u jala panpan k'a fɔ ko sini k'u bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ tribunal dɔ la an k'an kɔlɔsi o kuma fasugu la ayiwa ka don RFI ni France 24 ta kɔnɔna la an ka jamana ye décision min ta c'est salutaire Mali yɛrɛ y'a fɔ sisan série de reportage ni a ma daminɛ bi a ma daminɛ sisan kabini nin ko ninnu bɛɛ daminɛ kabini an ni Faransi kan ni girigara ninnu daminɛ la u ka médiaw ye baara min k'a la an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la mɔgɔ dɔ bɛna Mali la a bɛ tile kelen kɛ o dugusɛjɛ a bɛ segin ka taa a b'a kɛ i b'a fɔ a ye diɲɛ fɛn bɛɛ ye Mali la wa ka reportage sugu bɛɛ kɛ Mali kow kan yɛrɛwolo y'a don tan nin y'a bɔ tan nin y'a don tan o dɔrɔn de bɛ yen ninnu nin média ninnu ye nin baara daminɛ a mɛnna u bɛ Faransi État ka baara de la mais min bɛ ka fɔ c'est que ni i sɔnnen t'a ma occasion bɛ d'i ma i k'i exprimer munna gouvernement ma an tɛmɛn'o fɛ ka caya sa Mali gouvernement kumana siɲɛ joli n ko Mali premier ministre ye interview di RFI ma fa ka so ani France 24 u taara fo fɛn na fo primature la ale fo ka mana fo Mali la o kama siɲɛ fila ka tila tuguni ka premier ministre sigi an ka politique mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ka débat kɛ o ma kɛ yan an bɛ a kɛ ka tɛmɛ o kan mais nin tɛ droit de réponse ko ye nin ye ninnu ka intention ye de ka jamanadenw de laŋaɲaki ka kɛ jamana kan communication in kun ye o dɔrɔn de ye parce que ninnu tɛ information dila yɛrɛ u bɛ ka communiquer de nin tɛ information ye u bɛ ka communiquer de ka jamanadenw de moral saper ka u bila jamana la k'a yira k'a fɔ aw ka jamana an ye min fɔ depuis aw ma se Mali la k'a fɔ Wagner mana na a bɛ don tan a bɛ bɔ tan o kelen nin filɛ nin ye tantɔ toujours pour justifier quelque chose pour que a ka fɔ tuguni k'a fɔ non ninnu de mana kɛ a ka ɲi o tuma exaction dɔ ka ɲi ka tɛmɛ exaction dɔ kan ni mɔgɔ dɔ ye tɔɲɔli kɛ o ka ɲi ni mɔgɔ dɔ y'a kɛ o man ɲi il faut que an ka bɔ o logique de kɔnɔna la bi n'a y'a sɔrɔ ni sariyaw ko coopération dɔ bɛ Mali ni Faransi cɛ ko b'a fɔ ko ni Faransi sɔrɔdasiw ye min kɛ Mali la ko Mali de b'a ta o kelen b'a o sariya kelen ma an fana fɛ yan n'an ka sɔrɔdasiw taara kɛlɛkɛyɔrɔ la kɛlɛ kɔnɔna la ni mɔgɔ minnu sara o ye kɛlɛ su de mɔgɔ minnu minɛna n'an ka kasobonba falen don terroriste la mun na an m'olu faga il faut que an ka bɔ nin ko in de kɔnɔ o ye terroriste déclaré de ye mɔgɔ minnu yirala hali diɲɛ télésobaw la k'a fɔ o RFI no France 24 la k'a fɔ ko terroriste baw don olu minɛna ka n'u bila an ka kasobonba la mun na olu ma jɔ k'olu fusiller il faut que an ka bɔ nin logique ninnu de kɔnɔna la ayiwa Sam Bali c'est vrai que mɔgɔ caman fana bɛ Faransi jalaki ko min kelen filɛ nin ye France 24 ni RFI la ko Faransi y'o kelen kɛ RT France la ça me question jaabi mais juste une minute n bɛ boli kulusi ni Mali ka kuma dɔ kan Youssouf a fait sur ce plateau personne n'a parlé k'a fɔ ko justice kana kɛ et personne n'a dit ko armée bɛ se ka une armée y'i minɛ a b'i faga cogo min y'a ja walima prisonnier de guerre ko o faga personne n'a dit ça jɔn y'a fɔ yan y en a pas kulusi ka kuma filanan ka o fana yɔrɔ jaabi ɔ tiɲɛ don mɔgɔ si diyagoyalen tɛ État yɛrɛ de yɔrɔw abandonné tiɲɛ don État yɔrɔ abandonné l'État a failli à sa mission de sécuriser les populations, c'est vrai, admettons. Mais personne n'est obligé qu'à terroriser, qu'à essentiel dans ma vie. Tu n'es pas obligé de le faire. Alors, et comment Jamana y a une il fait. Jamana va sacrifier le film, il fait.
Non, mon cher. J'ai posé une question. Jamana woni faire. Mon cher. Il te gera pas. Mon cher. Kureshi. Mo wata gera ni jamana kula wa. Kureshi, on dara mun besa. Non mais j'ai dit, me dara mun besa, on ni jamana kula. Désolé mon frère. Ni non, peut-être ni tsaka kake, mais mugoro bi saka kake. Je connais des gens. Terroriste ko sugu be da ou kan. Mais ils n'ont jamais collaboré avec. Il s'agit pas de reculer. Il s'agit pas de reculer. Mon cher, il s'agit pas de. Non, mais c'est ça Kureshi abena weekend la pour abe terrain ko sobe. Kanika question na ka jabi. Non, il peut terrain ko jugu, il be na weekend la pour Kureshi be kla ka fadima. Malik, disons Kaba. Il y a une négalement que je dirais que Malik est rejoint un gouvernement dominant. France 24 n'est RFI Krokodou. Et quelque part, opinion maintenant, ou France 24 n'est RFI Gengo Mafo. Le gouvernement a dimi, ou que là, quand on a un kefana, a besangato bouya anka. Donc, opinion logique, mon ou yake. Donc, opinion de Beka ni RFI ni France 24 gagné. Bon. Opinion participera ou gagnera. Moi, faut opinion sababu de mais opinion participera là parce que depuis bien avant, opinion mais comment les réseaux quand on donc jamana de on be mi ni jamana nyamo ko bode ke bon au fana do fana tekra fola ko na photo mo jamana nyamo ko tekra fodo ben ga kala do ne ko la mais le gouvernement dimi santi yoro mais ni communiquer yoro do la je isa gouvernement ba fi ko attends pire. Certaines allégations, en particulier celles avancées par RFI, n'ont d'autre objectif que de semer la haine en inscrivant l'insécurité au Mali et doivent de temps en temps n'y être fait gagner. Mais il y a parti calant, il y a gouvernement a 10 milliards de doigts. Mais au Djala qui est mis, c'est que série de reportages nous, il veut fla. Exactement. Insécurité ethnisée, le gouvernement parle de ethniser l'insécurité. Ko ka ke siya ko yi. Donc le gouvernement la dimi ko dugu. Et dugu ma communiquer ko no bi klaka yi. Ou par exemple ta radio Melikolin ne kan, ce qui s'est passé à Rwanda. Donc tu sens que le gouvernement malien a diminué ko dugu. Pas Nations Unies et représentatif ou bien au commissariat Mifo au Doronte. Pas au Manachika rapport au Doronte, mais du fait que RFI est quota tout cas mon, du fait que France 24 a tout comme na. Ko fla o fagara. Ay gouvernement trop ko dugu ça dana. Au lieu que rapport est oui RFI ni France 24 mais malgré mi faut nous justice au Doronte ka enquête bla ina fo kunu nyebe chef d'état-major ka kuma la nous sera au wala do bla abato nye siga do kuma na parce que ne ti se ka dala ko arbe be sharia so terrain ga figa dalu de demande da wala chefe fo ngo dalu ina fo karsa afa karsa ni ya bon yoro na terroriste tunte jamana sura su ni kala alors ne be dawla wa dalu mai mais tin ima mo ko to foni kata fo ko prisonnier de guerre fagara do la ne dum ne re nye dara prisonnier de guerre ka so mo ko no do to on tale bodoy ne te dawla parce qu'il s'agit de mon armée figa dalu de dias non te dawla ça n'engage que moi je suis responsable de ce que je dis mais je suis responsable de ce qu'ils comprennent pour la to là maintenant mbolo uteliara gouvernement teliara mbolo teliara nunu da France ka klo gushili fait en RF klo gushili fait ne kum u digi de cacher denen na ko koda koko la muna utumo wele bon ay reportage mun ke surtout ay fla comme fo ngalondo en fana be fait en part de vérité o ka fo o yeni abla ma le porte-parole du gouvernement ou bisa ka tant d'antenne ni ina fo malike droit de réponse charia be fait mun fo kuna fo ndiou comme kono malike plus ancien qui c'est là que moi katema au srakan maintenant gouvernement comme c'est ka ali France TV5 fana et disons France 24 en RFI abisa ni nous be fait mais ni gina dron ka foko nous bien absa que ça ou bien en de ba woro ba foko malika tin ko tu malibe kele kono ko jugu malibe kele kono ko jugu o be se ka fen wore tien ani sira woro fana fait médiatiquement même sira woro fana fait surtout ani mun me ngona ina ba français jamana médiatiquement fere ni fere chama mbulo donc il faut faire attention ni be ou kele forondo la ika ke doni ika ke sira fe sira mi na be fo tiere la jori be mali autorité bulu ay mo be argument fla de foko ina ka cha o e ka fo min kele plane RFI ni France 24 la ka fo français ere o nyona ke Russie masuna télé dola flana ko RFI ni France 24 be barake ministère des affaires étrangères contrairement aux autres médias français nolu rattaché le même ministère de la culture là ko nununga bara ere de benembe ka France mana politique mita ko o lawaleya jamana o kono kureshi et aklina ijmeyo bon et va donc en matière de guerre intérêt Kabou et puis c'est très sensible. Tiens d'où? Et ce n'est pas comme dans un cas normal, anti-guerre là, anti-fouille là.
radio de position de taw radio de bika position de booster et que mais c'est quand dado bien réagir à gelen quoi c'est ça puisque il y a France là tout récemment avec la guerre en Ukraine Europe obligera à toutes les médias proches de la Russie munu comme la guerre diffusée selon l'intérêt russe obligera à datugu puisque c'est une façon ka fin di ndaro ka Russie ka actimu ka encourager est-ce qu'à fond donc il faut pas aussi encourager les médias donc on essaie ka monter on Mali fana bla au cadre de fana kono on be difficulté mon pendant 8 ans une guerre contre asymétrie contre le terrorisme au moment où il y a de familles militaires fin là tu vas trouver que les gens comptent à plus de mains des doigts des mains ou quand mon tora là donc ni e fana bi ka politique politique communicationnelle engagé mou fana be ou sensibilité nous toucher moi je pense que tu as raison et le gouvernement obligé de nous réfléchir à là et c'est bon ni fin nous personnellement en on ben amena depuis RFI full de créer là moi j'ai dit que c'est un problème. Est-ce mais courage et bah mon gouvernement suspension minkewa à Radio France ni non tiens je rime dans son sens et puis pour lui dire que je n'ai pas dit que obligatoirement mo ki banga collaborer ne ko ngaka gele ay mo do mu interview di France 24 drama o ya bladro ya kantike et ça non les terroristes c'est des gens qui ne qui ma ka gelendi aka gelen de dire que tu peux aller contre et couper quitter l'état étatique mais c'est qui bang mais c'est qui dadi drone ne mo chambo de kaw wala dadi mo tu peux c'est terroriste qui va collaborer non mais naka naman c'est qui bantere ni ya affiche obi faka mo ouais c'est comme on n'a pas demandé qu'à afficher ne qui ma il peut dadi le note on n'a pas demandé qu'à afficher moi j'ai dit pas dit qu'à afficher qui n'ont pas pris parti, c'est des gens qui sont des subissants des actes de djihadisme, mon cher. Il veut terroriser djihadisme na oro contrôler sauf si n'y a intérêt direct tu dois là quoi. Sinon tu peux pas être partant de ça. Moi tu sais que état démocratique là état républicain là un état comme le Mali que tu peux être content d'être dans un état sous contrôle djihadiste. C'est impossible. Courage c'est pas ce que j'ai dit. D'accord, moi j'ai dit pour moi quand même le gouvernement c'est inquiétant. Est-ce qu'il a mais est-ce qu'il a vraiment précipité donné puisque mouna est-ce que bien mais logique mon kono et ka France 24 tika anika RFI tika est-ce que ça va pas leur donner plus de chance au lieu de mou faut théorie complète là qui sont en train d'envenimer la situation est-ce que ça va pas leur donner plus de sens qu'à situation envenimer encore faire puisque ni média et fin no boy ma son mouvement tu as le droit de demander du droit de réponse ou bien tu as le droit voilà bon ni tika la main et bien c'est comme munke. Donc, Pembe se préparer et quoi faire, Pembe se préparer et quoi quand. Et puis, ce qui est très vrai, qu'on le dise, ni Mali BCK ni État africain BCK au Kake, on prépare les médias dans ses intérêts. Aïe. France 24, RFI, ils sont préparés dans l'intérêt de la France. Et l'intérêt de la France aujourd'hui. Non, même moi en tant que journaliste, si quelque chose touche très fortement à l'intérêt du Mali, mon devoir dernier niveau patriotique m'empêche d'en parler, m'empêche d'informer sur ça. Si quelque chose n'est Malika intérêt Malika intervention à là, moi je suis obligé, sauf dans des cas de mensonges, d'aider mon pays. Et ma femme, il faut changer d'angle et de voir des perspectives. Donc Mali un problème les médias maliens, les journalistes maliens, ils ne sont pas pris en considération par les institutions maliennes. Tout de suite, moi j'ai ironisé hier, nous avons une recherche continue d'informer quand même. Puisque autorité besoin, moi je passe demander une interview à Chogelou et à Assimi. Mais par contre, ni RFI Nana, ils sont très contents d'aller puisque c'est une radio internationale. Nous, on m'a dit qu'on nous influencer, qu'on nous impacter. Par exemple, ni Tezin Seben Kafongo, les militaires font des exactions et fait un la RFI. Mais pourquoi? Puisque lui a été ou qu'un journaliste valoriser quoi. Oui, mon cadre, on nous donne à manger et on se tait. Ou que l'on a mali journaliste ou dégueu au-delà. Warbe Demadron, toi tu t'étais, Warbe Demadron, tu rimes pour l'État. Mais il faut encourager le professionnalisme. Est-ce qu'il y a pas? Question là-bas. Je vais faire fitini frani roka parce qu'il faut que déjà quand il y a faut techniquement mais il faut que Mouyato France 24 ni RFI sera niveau là jamana parce que il faut savoir même un moment Warasa Kaseka transition prolongée la présidence même
a pris l'exemple sur une émission de RFI. Juan Gomez. Oui, il y a une émission célèbre d'Obéni, c'est pour montrer l'importance du média. Donc, on te sait qu'à faux, na kureshi afo tu vois maintenant. Il est sur un ministre Oubé. Michel l'autre jour quand Abdoulaye Diop a répondu Jean-Yves Le Drian, qui est un média du Mécan. C'est pas France 24. Exact. Tout le monde a partagé. Oui. Et le monde entier a connu la version des faits du Mali, du peuple malien. C'est comme ça. Si nous talons on a fermé le robinet, est-ce qu'on peut demander droit de réponse à RFI et à France 24? Nous, le faisons pour Malika. On va faire oui, anticipé à la mer radio, anticipé à la télé, mais les gens continuent de les écouter, les gens continuent de les regarder ailleurs, partout. On a fait un bon Malika. Est-ce que nous, on a le droit de demander droit de réponse quand on a version pour que Dieu Makabo Kalama? C'est pour cela que est-ce que c'est même applicable qu'à ce cas RFI et France 24? C'est pour cela que Kaba, nous, souvent, FM n'a ni chaîne de diffusion, souvent c'est pour cela que nous, Makoro Bafo, mais c'est quand toujours, Mogobe Moufo, a Befeka Moufo, a Befeka Moumé, a Befeka Mouye, ou les Kadini. Ça a été préparé sur les réseaux sociaux. Et une organisation ou même un collectif a demandé même le départ qu'à Delebe Diala. Qu'à communiquer qu'à Delebe Diala. Ça a été fait ici. Non, Malik, collectif Bouga rôle le kono. Non, il faut pas que pour qu'on avance débat kono. Malik, m'a fait boulot mais la question fraka. Il veut fitini fort quand question Djabi. On va avancer débat kono parce que on est à peu près à 5 minutes de la fin de l'émission déjà. Et moi qu'on a une réaction par rapport à la suspension de RFI. Ma réaction, c'est-à-dire c'est un président français, c'est le média français, c'est comme aujourd'hui quand il t'attaque au peuple malien. Mais à mis précisément. Mais n'allez où y a ni au l'union entière nous le temps compte, cela veut dire que au lui reste kokuna. Aya mou fo CEDEAO ni CEDEAO temps compte, au corps de la CEDEAO te kokuna, debe intéressé mouna. Au de Mali rebe se ka moune ke to na me se ka bonne. Maintenant problème romna. Macron il s'est exprimé devant le peuple français. En même temps, question posera par rapport à une situation française. Parce que France média dans des balles. Donc, allez, c'est comme mon effort. Oui, bon, mina nike, ou amène Kassaoulé, parce qu'à il faut peuple français. Venez na kodo ke chuga mina anga mamuto na olga sega. Donc, Mali fene bina wuli de kasegi jija. Chuga mina Mali fene ko moun fene kera kasego côté de fa. Maintenant Kafoko, il mina côté de fa ou bien à côté de deux non. Ça c'est autre chose. Lui, il est le président français. Ici là, moi je prends que le Mali, le côté Mali. Donc, nam ka kuma Mali problème ka nebo kuma ka e sharia moun fo la metano tasrade. Maintenant, il a demandé à la CEDEAO, avec la CEDEAO présent qu'il n'a pas gouverneur. Si ils ont accepté, c'est des vieux. Nous sommes là. Oui, on dit. C'est Youssouf. Mais, Kaba, ni Malik Lamé, il dabalbe ban. Mouna, comment l'on faut média, comment l'on faut professionnalisme, comment l'on faut État, comment faut français, comment faut Mali. Mais ça ne colle pas. Francis Mali ni média do anga to média kono nous est professionnel ou quoi to au professionnalisme kono mais si kureshi afo sam ya afo Mali kere afo ni asoro ni RFI ni France 24 biga baraka France ga intérêt là alors que bim Mali ga intérêt ni France ga intérêt tekeli aya fonye intérêt juma be Mali ga ko olu to ambulu anga droit de réponse c'est vrai mo ba la mais Abdoulaye Diop et Jean-Yves Le Drian Djabi mo ya la mais effet kera muyi a conséquence kɛra mun ye Francisco k'a b'a ka minɛn cɛ ka taa mais o ye tiɲɛ de o nafa juma yɛrɛ bɛ nafa concret juma bɛ an ka droit de réponse la bi an ka droit de réponse bɛ terrain de kan an ka droit de réponse y'an ka armée de an ka droit de réponse y'an ka taa Kidali le conquis il n'a pas ni wagati kun an labɔ peut-être an bɛna commencer ça kan cogoya min na an ka droit de réponse y'o de bi an ka droit de réponse tɛ kan ka taa an sigi média de kan an bɛ réponse di terrain de kan an ka armée de bɛ wuli k'a jɔ ka kɛlɛ kɛ ka réponse di anw ma terrain de kan mais k'a fɔ de ko diplomate dɔ ye kuma dɔ fɔ yan fɛ média dɔ ka to o an ka to o jaabi média dɔ sanfɛ a effet mun ye an nafa ye. Samsama Bali Makɔrɔ ka réaction. Makɔrɔ ka réaction mba ni question posée à Makɔrɔ ngutogo mi on va préparer quoi sinon on a préparé la conseil on va bolo ay kuma faut ta to ka fo il a été très nul communication sur la kan comment Mali population
kɛmɛ sara la n yɛrɛ kelen ka jateminɛ ye o ye n ka jateminɛ bi segin b'a la ko CEDEAO Faransi de tɛgɛ bɛ CEDEAO da kɔnɔ Faransi de nɛn b'a tulo kɔnɔ Faransi de b'a bila baara la e bɛ k'a di jɔ média kelen de ma wa o mɔgɔ dugu kelen mɔgɔw b'o mɛn ko n bɛna CEDEAO mɔgɔw n bɛna CEDEAO président wele e ni ala cɛ ma jɔ n'o jamana kɔnɔdenw ma ça veut dire Macron c'est communication sira kɛ il a été zéro hali a kun ka fɔ est-ce qu'il a été zéro est-ce que o tɛ réalité de ayi est-ce que ala kun ka fɔ bon réalité don a bɛ isu ninnu bɛ kɛlɛ min kɔnɔ a b'o kɛlɛ tɔ renforcer a bɛ Isufu de renforcer maintenant ale ka gouvernement yɛrɛ ka intérêt ɲinini a b'o de tɔ plomber Mali kɔnɔ a b'o tɔ de gɛlɛya parce que Mali bɛɛ wulilen don Mali population fan caman de wulilen don ko CEDEAO aw de tɛgɛ b'a da kɔnɔ aw de bɛ CEDEAO manipuler aw de kɛlen don ka CEDEAO kɛ kɔtɛ a b'a munumunu aw sago la e tila k'a fɔ k'e bɛna CEDEAO wele sisan ko Faransi ye ko Mali ye France 24 yɛrɛ figure k'e bɛna CEDEAO wele e ala cɛ o président k'i kunkolo b'i kan da la non ma tila yɔrɔ la filanan ye mun ye Mali kɛ kuma dɔ fɔ je rejoins Mali kɛ CEDEAO président n'u y'u sigi Macron ko u ka a k'u sago ye Macron jo bɛ u la aw cɛkɔrɔba aw ye jamana ɲɛmɔgɔw de ne tun bɛ kuma dɔ fɔ n bɛ segin a kan bi Isa jamana o jamana président sɔnna farafinna yan Faransi kɛ i ka a sago ye Faransi jo b'i la parce que Faransi sigi ko ka sogola ni hɛrɛ ɲini ka di Jean Paul de ma sigi k'u tɛ ɲɛbani ye dɛ anw yɛrɛ de fana ka ɲɛmɔgɔw bɛ hɛrɛ ɲini golo ni ɲɛbani ye ayiwa Kureshi d'accord donc Isufu ye kɛlɛkɛla dɔ de je savais pas donc tu jaabi an ka armée c'est bien dit ne do fɔ ne do fɔ ne tɛ journaliste de ayi kɛlɛkɛla de do a bɛ émission min kɛ ko aran parti peuple e de y'a di ne ma non je suis un ami d'accord non c'est on s'amuse bon i b'a dɔn Samabali ye mun fɔ quoi Macron ka kuma c'est des quand même c'est des mots de campagne à t'a dɔn a bɛ mun fɔ dɔrɔn et puis à l'imprévu à kuma na tan j'attends de la CEDEAO je vais appeler Nana ko k'a tun y'a fɔ CEDEAO depuis longtemps k'u kun kan ka fermeté ta Mali kama awɔ n bɛ k'o de fɔ a ka kuma yɛrɛ cogo quoi puisque i b'a dɔn en dimension juridique il y a pas de lien entre Mali CEDEAO France a tɛ yen i m'a fɔ moi c'est-à-dire c'est des fɛn n t'a dɔn lien d'affinité dɔrɔn de bɛ se ka kɛ quoi donc n'ale bɛ ka kuma k'o violer de telle sorte i b'a dɔn ne yɛrɛ bolo ne bɛ Macron jate pour moi a man kɛnɛ quoi franchement parler moi je le dis franchement puisque an ka relation gɛlɛyali ba avec la France ni ye Macron ka réaction cogo bɔ a la a tɔ b'i den quoi est-ce que a faamu c'est des mauvais entretiens seulement mauvais entretiens dɔrɔn de bɛ ka Mali ni France si yɔrɔ de la ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔ la et puis a bɛ fɛn tɔ envenimer moi je ne vois pas comment la CEDEAO peut s'interférer dans une histoire où l'État Mali souverain a décidé que RFI ne diffuse pas sur son territoire. CEDEAO ka intervenir o bɛ t'o la cogo di n t'a dɔn a dimension fɛn t'a la quoi dimension ça c'est il y a des questions dɔ bɛ olu bɛ voilà RFI de bɛ se k'a fɔ bon Mali ma bon an bɛ tan aw tun bɛ droit de réponse de ɲini a b'a kɛ tantôt nous c'est pas des prises de position Mali de bɛ se k'a lajɛ bon d'accord nous on a besoin aussi des RFI on a besoin de France 24 puisqu'il faut savoir ce que tu penses, et celui que tu penses être ton ennemi, parce que pour moi il n'y a pas d'état ennemi, il y a d'état où les intérêts s'opposent. Et ça, il faut savoir que l'autre état là, ce qui prépare pour toi, quels sont ses instruments, ça te prépare à toi aussi à des ripostes. Peut-être, nous on met au cadre de Kono, mais dessous là, 10 minutes d'anga béguin, je suis pas très pour. Aïwa, Dakunya Damadonu, CSP ni oye comité stratégique permanent ni o sigira senga ou be gawo al no ya soro rom tap ma tiara Malik ni ran gawo rencontre est-ce qu'il était fin na su ka wara créer tout ni ka soro CSAB no kaba ame tourner table clinique ame c'est qu'on a flambeau information de bon comme c'est entre parenthèses ça veut pas que lui il est militant non il n'est pas militant donc mais c'est qu'à mon fort CSP tablé après CSP la kera CSPR mais ni rencontre nana chogodi je crois que Mali gouvernement et groupes armés au ñoo so rom oui c'est même terrain black et papier de la ali chini ne asura anto kono kumado parce que ali chini même le ministère de la réconciliation n'a pas donné l'information mun ba kono oui mun signé Mali tokola ama fo jamana ko do yambe do na copie nga oui fin kelen ko nta constitution ka muye ka comme cadre stratégique permanent ko yelema ka cadre stratégique pour la réconciliation oui tabala le 8 le 9 oui ñoo so groupes armés au redamay oui ñoo so anefif donc anefif là oui a décidé que bon obe son oroma ka CSP ka toko changer ka pour la réconciliation ko faraka donc le 15 le 16 oui ñoo so
Gao o ɲɔgɔn sɔrɔli Gao la o tun ye ka se ka valider parce que o la pour que ka gouvernement don a kɔnɔ parce que les groupes armés les gouvernements k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn cogo min na ka se ka valider u bɛnna ka u y'o valider ka kɛ cadre stratégique permanent pour la réconciliation o talen kɔfɛ yɔrɔ min fɛnɛ na sɛbɛnfura bɛ yen nɔ mun bɛ yen nɔ parce que plateforme 14 juin mais information bɛ di u bɛ ka information di donc olu de y'a fɔ ale ni fɛn tɔgɔ y'a fɔ cogoya min na k'a fɔ ko ka ɲɛmɔgɔya c'est à dire mun ye o cadre ɲɛmɔgɔya ko k'a di gouvernement ma parce que a bɛ kɛ c'est à dire plaque tournante a bɛ bɔ yen bolo a bɛ taa dɔn donc mais a fɔlɔ bɛ di Mali gouvernement ma mais i bɛ taa sɔrɔ bɛnbako kan Gao ta la. A dira Fahad ma. Non a bɛnbako ka mun kɛ u wulila ka bɔ yen u taara u ka ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ fan wɛrɛ fɛ o ɲɔgɔn la u ye Fati bila yen nɔ ka tila ka mouvement des arabes de l'Azawad k'o fana kɛ vice président ye maintenant mun bɛ yen an ka ministre y'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i di hakili jagabɔ o kɔfɛ u bɛ tila ka ɲɔgɔn ye mun bɛ kɛ a bureau sigi ka président sigi. Fɛn ɲuman don wa ne b'o de nɔfɛ. Bon fɛn mun don u kɔni y'a jira k'a fɔ mun don cogo min na u ka se ka cadre wɛrɛ sɔrɔ u bɛ se ka échange kɛ. Min tɛ CSA ye. Mun tɛ CSA parce que CSA c'est les autres partenaires qui sont dedans. Ayiwa parce que ani CSA différencié mais ni mun ye ça c'est le contact entre les Maliens l'autorité c'est-à-dire le gouvernement et les groupes armés. Okay. Donc a ye fɛn ɲuman ye mun ye u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka kuma ka sɔrɔ diɲɛma mi i da don ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ se ka mun fɔ. Ka n confrère rassurer jɛkulu foyi tɛ yen Mali kɔnɔ ko militantisme no ko ne yɛrɛ delila ka ala adhérer a tɛ yen parti tɛ association tɛ regroupement tɛ voilà je vous mets juste à l'aise c'est ça et je vois que quand on ne pense pas comme les autres ils pensent qu'on n'est pas professionnel et c'est nafa foyi t'a la hali i ka CSA in yɛrɛ fɔlɔ min bɛ yen nɔ an ko di là-bas si je suis militant je l'accepte an ko le dugu ci sɛbɛn yɛrɛ de ka bɔ yen ayiwa Sam Samabali Kaba o ne de ka hakilina ye ne bolo kɛ gɛri ne a kɛra ta a tant que an ma ɲɔgɔn fanga dɔn kuma tɛ ɲɛ o kuma t'a ɲɛ ne bolo ne ka miirina ni ne bɛ Sadio place la n bɛ Assimi place la n bɛ n ka armée de bila a dan na o tuma n bɛ kuma kɛ n'i ma sɔn ka kuma ma n b'i tulo ci i y'a dɔn n bɛ s'i la i bɛ sɔn ta ma. Bon, on ne veut pas ça. Mali donc guerre là, c'est bon. Non, c'est bon. Bon, moi je pense que faut le ministre Ouagué a dit déjà Kouina Kosobe, puisque débat et information sur dès le début, il était très contre ça. Donc à considérer qu'à transformer Kanana et sur un terrain qui rime dans l'intérêt national. Moi quand même c'est le ministre Ouagué que je félicite, puisqu'à quelqu'un qui est depuis Morota Kalama. Quand même moi je suis parmi les premiers qui ont dit c'est vraiment risqué et de travailler sur le CSP très vite quoi. Bon, Ouagué qu'on peut féliciter Niora et puis avec plateforme présente si Fanabe Morambolo, c'est quelqu'un à qui personnellement moi j'ai confiance. Fahad Agmamoud, on est dans les là et je sais qu'il est républicain. Est-ce donc ça va arriver dans l'intérêt malien. Aïwa, ambe au foka awali juma don au ka dana la ka jesi ni poso ma Issa Sangare ka bo arajo futa la ale ba nfe anobi ka se ka jamukan laje ani fene ni arajo futa erebe alase aïwa wasolonga ko Issa be ando ha amba au foka awali juma don ka foli badi ka ta bamsa sitogo jokolojo amba afoka awali juma don Mohamed Karambe Orange la amba foka aba fo yamfo segu ka kanumba ko bela jelen fo Mali Konate mbe anno Kureshi Cissé ka bo Mali Tribune na mbe anno Yusuf Koulibaly ka bo arajo Aramparla Sam Samabali ka bo le kula ani joy anto fo CDR mokodo amba fo ka walima do bintu na popolo men de kala fela radio fanfe Ousmane Togo ya réalisé Draman Kone ale abla antenne amba fo ka walima do aw ka ambe sibiri were ni jamuga kelen kenaka wassalam.